Va. Oui. J'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Isegi. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, les États-Unis, Corée, trop. Et Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais Amlo, pourquoi tu veux ça? Ah, il y a un EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Il a 6 ans. Et il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. An lamɛnbaaw an'an filɛbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn min ye an ka wulada in na kibaruyaw bɛna daminɛ ni jiko gɛlɛya ye. Sanji ale kɔlɔlɔ min bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ bi o degun kɔni o bɛ ka barika bonya kosɛbɛ. Maa minnu bɛ yen sa ni olu kɔni ye jateminɛkɛlaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko maa 100 sanji ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ 146 de la wa ni jamakɛ fana dɔ bɛ se ka fara o yɔrɔ in kan. Sabula kimɛli minnu kɛra ka bɛn ni bi septembre kalo tile 3 ye Bamakɔ kɔnɔna yɛrɛ la ko fo wuli ka jɔ ka kɛ fɛɛrɛ ni dabaliw ka tigɛ yaasa maaw bɛ se cogo min na ka se ka kundogo yɔrɔ sɔrɔ ji ninnu bɛ se ka kisi u ma cogo min na. N'o y'a sɔrɔ yɔrɔ 146 sanji ye degun lase yen ma ni waati in na kɔni maa fatuta sera maa 54 ma maa mun joginna maa 111 gwa 71 o de kɛlen no ka bilayɔrɔ sɔrɔ ni wagati na ka kɛ ni waliya ye waliya mun bɛ n'o bɛ tali kɛ sanji yɛrɛ ale kimɛli cogo la an ka jamana kɔnɔna na sa an bɛ se k'a fɔ ko jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ maa 71 ani maa 800 olu de kɔni ye maaw ye bi maa minnu bɛ digin kɔnɔna na ka kɛ ni sanji ale kɔlɔlɔ ye. Kibaruyaw y'a yira fana k'a fɔ ko so minnu kɔni binna sa o so bɛ taa se so 78 ma min ye sanpɛrɛn o ye maa minnu sata ye sa o bɛ se maa 6 ɲɔgɔnna ma. Fiɲɛw olu fana sen bɛ a la nin kimɛli ninnu kɔni bɛ ka kɛ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ. Baɲumankɛtɔw ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka maaw dɛmɛ sa welewelemada kɔni bilalen don olu de ma. Sabula sanji a yirala k'a fɔ ko don nata ninnu fana na tuguni halisa san ale na to senna jamana ale fan caman fɛ. Maaw kɔni kan ka se ka fɛɛrɛ minnu tigɛ sa o ye ka ji a bɛ tɛmɛ yɔrɔ minnu na k'olu bila ji tɛmɛ siraw k'olu bila dingɛ minnu bɛ yen n'olu kan ka labɔ ji bɛ tɛmɛ minnu fɛ k'olu labɔ kosɛbɛ ka ɲɛ sigiyɔrɔ minnu bɛ yen n'olu tɛ yɔrɔ ye fiyewu fo ji tɛmɛ sira don o fana ka se ka bila. Jamana ɲɛmɔgɔw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin waleya in ye o kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen taabolo ye. Météo maaw olu ko ko dɔgɔkun nata ninnu fana na ko fo fɛɛrɛ ni dabali ka ɲini ko nɔn tɛ ko dɔ bɛ sɔn ka fara waleyaw kan sabula ji min dulonnen don bi o de ka ca kosɛbɛ an ka jamana ale kɔnɔna na. O la sa wulikajɔ de bɛ se ka kɛ cogo min na sa jamanadenw olu yɛrɛ ka se ka u hakili to fɛɛrɛ minnu bɛ ka f'u ɲɛna ani maaw bɛ ka lamɛn ɲɛfɔli minnu kɛ u bɛ se cogo min na k'olu kɛ u taabolo ye. Bamakɔ kɔnɔna kɔni a yira k'a fɔ sa ko min ye yɔrɔ caman bɛ yen olu wuliliw daminɛna dingɛw fana bɔli daminɛna baaraba minnu bɛ yen n'olu kan ka kɛ sa ka ji tɛmɛ siraw lajɛ sa olu bɛɛ lajɛlen baaraw kɔni daminɛna. N'an bɔra sanji ale kɔlɔlɔ ko la o yɛrɛ tɛna na ban parce que min ye san ye a bɛ kɛ cogo di san bɛ ka na su ani tile san bɛ ka na n'a tɛ ka na yan fan fɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɛ ka taa fan wɛrɛ fɛ donc min ɲininen don mɔgɔw fɛ u k'o lajɛ sigiyɔrɔ ko parce que an ka mɔgɔw caman fana de bɛ bi duguba ni dugumisɛnw kɔnɔ maa caman sigilen don ji sigiyɔrɔ la n'i ye yɔrɔ caman lajɛ bi ji donna cogo min ka na sigiyɔrɔ minnu na maaw tun t'a dɔn ko a dɔw yɛrɛ ye ji sigiyɔrɔ ye nka kɔ kɔnɔna ni ba kɔnɔna ninnu kɔni ani badawolow fɛ mɔgɔ kan ka wuli ka bɔ olu yɔrɔ ninnu na. Kunu tubabukalo tile 2 nɛgɛ kanɲɛ 16 waati Bamanci wale kɛbaaw yɛrɛ dama kɛra ɲɔgɔn na Takaranikaw fɛ Gosi ale marabolo la sanubɔyɔrɔ min bɛ yen u ye ta don o la min ye u yɛrɛ dama kɔni ye mugu ci ɲɔgɔn na ye
su caman kɔni o bɔra damanda in na o yɔrɔ la n'o ye Gosi marabolo ye min ye barigo minnu bɛ yen n'u bɛ baara kɛ n'olu ye masimafɛn minnu bɛ yen ka taa se minɛn minnu bɛ yen n'u bɛ baara kɛ n'olu ye ni ye sɛgɛjiw n'a tɔw ye sa ta kɔni donna o bɛɛ lajɛlen na jɛkulu fila in dugudenw y'a jira k'a fɔ k'u kɔni u ma kɔlɔkɔlɔ da ɲɔgɔn kan kununko min ye Gosi ale marabolo kɔnɔna na Bamakɔ yan polisiso min bɛ Sabalibugukaw fɛ yen ale sera k'a bolo da maa 5 kan min ye commissaire de police Sanaba Jara ye a n'a ka dankan ka taa se Musa Jara ma sa olu ye wulikajɔ kɛ k'u bolo da maa 5 kan maa 5 ninnu minnu minɛna sa a yira k'a fɔ ko moto suyɛnnaw don u bɛ moto suyɛn ka tila ka taa feere moto minnu yer'u bolo sa a b'a fɔ o ma ko TSV o fila bɛ a la ani Jakarta fila waleya in yɛrɛ kɛra cogo di min ye utukalo salen tile 29 ye kibaruya de dira polisiso mɔgɔw ma ko moto fila n'o ye TSV moto ye k'o bɛ ka feere a bɛ ka feere maa min fɛ a n'a bɔra yɔrɔ minnu na sa sigana donna o ko la kuma dalen Sabalibugu polisiw olu tulo ka sa olu nana Sabalibugu sugu la sa maa min kɔni bɛ ka moto fila in feere k'a ɲininka ale a ye moto in sɔrɔ cogo di a ko jɔn ko ala moto in ale y'a ta dɔw ka du kɔnɔ quartier Mali la n'o ye moto fɔlɔ ye moto filanan fana a fana y'a jira k'a fɔ k'ale kelen tɛ koyi k'olu jɛra ka nin baara in kɛ ko yanni ale k'a ka moto in ta ko Kalabankurakaw fɛ yen fana k'u donna dɔw fana ka ko ka moto fila fana ta olu fana fɛ yen sɛgɛsɛgɛli nana gansa ale yɛrɛ a ye jɔnkala fɔ ka tɔw yɔrɔ fɔ moto 3 o taara ye u ka so u minɛlen tɔ ninnu minɛlen kɔfɛ tɔ kelen dɔ ye n'o ye Jakarta fila ninnu ye olu ni TSV ninnu olu ma sɔrɔ yɔrɔ kelen na polisiso ɲɛma a ko k'a b'a ka cɛdenw fo u ka nin wulikajɔ in na ka se ka cɛsiri kɛ maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min an ka jamanakuntigi ale bɛ sinikaw fɛ yen keba ni ala sɔnna a ma de sini kalo tile 4 farafinna ani Chine olu ka ɲɔgɔn lajɛ bɛ o baaraw bɛ kɛ nka kabini Asimi jiginna ye ale kɔni ni magobatigiw bɛ ka ɲɔgɔn ye cogo u bɛ ka ɲɔgɔn ye ten cogo la n'i y'a jateminɛ bi président sera ka baara min kɛ Chine kɔnɔna na n'o ye bi tile kɔnɔna ye tɛgɛnɔ bilara sɛbɛn min n'o bɛna n'a to kunnafonidiw ale ni bɔlɔlɔ sanfɛ baaraw n'o ka taa se SMDT n'o bɛ anw yɛrɛ fɛ yan ale jantolen don nɛgɛjuru siraw baara la i n'a fɔ radio ni télévision sow olu bɛ ja minnu fili ko ale ni Huawei Mali olu de kɔni bɛna u bolo di ɲɔgɔn ma sa bolo di ɲɔgɔnma in kɔnɔna na keba k'u bɛna mun ni mun kɛ min ye Chinois olu ka télécommunication soba min bɛ yen u n'u bolo don ɲɔgɔn ma u na baara fana kɛ sa Bamakɔ yɛrɛ video k'u bɛna na caméra de surveillance bila Bamakɔ ani Mali dugubaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na basigi lafiya o bɛ se ka na cogo min na min ye Bamakɔ ani an ka capitale régionale bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na k'u bɛna na video surveillance o sigi ye min ye kilomètre 1000 ye fibre optique u kan ka na o fana baara kɛ an ka jamana kɔnɔ u ma da o ma dɛ a bɛ fɔ min ma sa ko data center de première génération k'u bɛna na o fana sigi yaasa min ye jamana yɛrɛ ye a yɛrɛ ka minɛn minnu bɛ yen ani a ka gouvernement yɛrɛ ka sɛbɛn minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen ka se ka kamaru bɛnkan kɛra sɛbɛn fana na Mali ale ni Exim Bank fɛ n'o bɛ Sinukaw fɛ yen yaasa olu ka se ka safo keba safo bɛna kɛ 2 ye safo de ko ka to o tɛnku safo 1 na o baaraw Mali ani Sinu banki dɔ bɛnn'o kan k'o fana tɛgɛnɔ bila k'o baara fana bɛna na taa kɛ safokaw dugukolo bɛ b'a ye dɛ yɛrɛ maaw est-ce que olu ka so dir'u ma fɔlɔ olu ka yɔrɔw ko nin kɔni nin de bɛ ka kɛ nin waati in na jamanakuntigi a ye baara min kɛ bi o kɔni ye tali kɛ bɔlɔlɔ siraw kuranko siraw ka taa se jamana yɛrɛ fibre optique min kan ka don a kɔnɔ min ye caméra de surveillance ye k'o bila an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen na tɛgɛnɔbila baaraw a ye tali kɛ o la bi ale ni kuranko keba n'an bɔra yen min ye Bamakɔ kɔnɔna na yan Buba Karamɔgɔ Traoré n'ale M5 RFP min bɛ Sogɛli fan fɛ n'ale yɛrɛ tun ye Sogɛli yɛrɛ ka chargé de mission fana ye primature la ale a kun minɛna sabula memorandum min ni M5 RFP maa minnu ye Sogɛli ka tendance fanfɛla la
olu kun y'o papier min bɔ o kama sa o tun y'a ale minɛ k'a ɲininka cɛkɔrɔba in e ko a ma 80 tɛmɛ wa a kɔni bilara sa ka na a ka so premier ministre a n'a nɔfɛmaw a y'a mɛn yɔrɔ min na k'a bilara ka na u sen fa biribiribiri ka na min ye Buba ka na ale kɔni dɔ k'a yira a la k'a fɔ ko u n'a bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bi u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo sini min ye Buba ye Buba a ye adama tɔndenya kɛ ka wasadenya kɛ commune 6 ale kɔnɔna na M5 RFP ale ni EMK n'a tɔw tuma min na u ye wulikajɔ kɛ Sako Ibrim Boubacar Keita ka taa Buba ale kɔni ni EMK maaw de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ nka komi u dorogora ɲɔgɔn na bɛɛ lajɛlen taalen ni M5 yɛrɛ ye joli ye sisan Kawjim M5 Malikura M5 RFP Malikura a tɔgɔ de belle de cerveau ninnu u tɔw olu fana tun b'a la olu bɔra fɔma ninnu cɛ a da tɛ se ka dɔn a ka ca dɛ o ye Imam Jara ka tendance yɛrɛ compte fɔlɔ a la yɛrɛ fana Diko fana ka mɔgɔw bɛ yen a yɛrɛkɛra dɛ parti Keba min ye Buba ka bilali ye kalo kelen Kader bilalen kɔfɛ n'o fana tun ye Sogɛli ka maa ye maaw bɛ ka ɲininkali kɛ bi ko yalama politique maa minnu bɛ kaso la e ko nin t'u bɛɛ bilatɔ ye wa tan ni kelen bɛ yen dɛ dɔwɛrɛw fana bɛ yen ko min ye nɔgɔya min n'o bɛ ka ɲini a bɛ k'a fɔ ko min ye lafiya min ka se ka ɲini Bamakɔ kɔnɔna na politique bankun kan ko yalama ko minnu filɛ ka bila nin k'olu t'a kun fɔlɔ ye yanni se ka se tɔ ma wa an kɔni bɛ min kalama deliliw bɛ ka kɛ maa tan ni kelen in ta la min ye Haut Conseil ye ministère de l'administration territoriale ka taa fara EJ olu bɛɛ lajɛlen wuli kɛra ka s'u ma yaasa cogoya min na maa tan ni kelen min bɛ yen n'olu minɛna olu bɛ se ka bila cogo min Beijingaw fɛ yen kunun ko Mali jamanakuntigi ale ye sɛbɛn caman fa seri sɔrɔdasi minɛnw bɛ o la Mali yɛrɛ ɲɛmaa n'o ye colonel Assimi ani chinois ka ɲɛmaa n'o ye Xi Jinping ye olu fana ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya kunun Keba ko chinois ko Angleterre ka maa ye han ko maaya min kun b'a n'u ni ɲɔgɔn cɛ ko dɔ farala sanayɛlɛ kan halisa Mali kɔnɔna na yan wari ci sira min bɛ n'a fɔ a ma ko sama mɔnɛ k'a ye dɔ fara a kundama kan dɛ diɲɛ seleke naani fɛn dɔ bɛ yen ko wallet interprobability consul n'o o sigilen don diɲɛ fanbaw fɛ minnu bɛ wari yɛlɛma kɛ min ye an ka sama mɔnɛ ye sama transfert ko a b'o ko in kɔnɔna na bi o b'a yira sa k'a fɔ Keba ni sama mɔnɛ n'i b'ale la diɲɛ fa bɛɛ sa kɔni i bɛ se k'a buguma n'i ye maliyɛn ye min ye Dawuda Kulubali ye ale ka wulikajɔ ye nin ye Diomaye ko ale ni Senegal wasabulon karilen don ɲɔgɔn na dɛ wasabulon olu ko u na labɛn kɛ ka motion de censure b'o dɔn ka gouvernement bin kɛ o motion n'i y'o mɛn député da o ka gouvernement bin de dɛ parce que n'aw fanga ka ca bon premier ministre min yɛrɛ ma bɔ olu la olu bɛ n'o bin cogo di wasabulon de bɛ ci sa kɛ a kɔni ko dayinnen don Senegal ye bi n'Ala sɔnna a ma sini an n'an ka maa minnu bɛ Senegalikaw fɛ yen an n'u ɲininka nin ko in bɛ cogo min u ka se ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna Tunisikaw olu bɛ labɛn na Keba ka taa kalata la min ye kunun ntɛnɛn ye ko cɛbɔ 3 olu de yamaruyalen don kalata nata ye n'o octobre kalo tile 6 ye k'olu cɛbɔ 3 dɔrɔn de bɛ se ka ye a ko la jamanakuntigi kɔrɔ ale bɛ a la min ye fanga sinamatɔw ka cɛbɔ minnu tun bɛ yen n'olu tun ye maa 3 ye u ko k'olu tɛ se ka don a la hali n'o y'a sɔrɔ tribunal administratif tun y'a jira k'a fɔ k'u k'a to bɛɛ sen ka ye kalata in na minnu bɛ jɛkulu min bɛ yen n'o ye autorité min bɛ kalata ɲɛnabɔ o ko ayi dɛ ko maa 3 k'olu de ka sɛbɛn ka ɲi tribunal administratif ale tun ko ka politique mɔgɔ minnu don a la k'olu sen tɛna na y'a la nin kɔni kɔrɔ ko cɛ bɛ taa fuguri bɔ daba da la de RD Congokaw fɛ yen dimanche tɛmɛnen olu ye kasoladen dɔw tun b'olu fɛ yen o kasoladenw u ka dugu kasobonba sa k'u tun b'a fɛ k'o dakari ka bɔ koyi min ye waleya in ye k'u ye jateminɛ de kɛ k'a lajɛ k'a fɔ ko nin waati in na min ye sanba min bɛ ka nalen kaso kɔlɔsibaw u bɛ to ka to u da k'u lafiya n'olu bɛ fiɲɛ bɔ la tuma min na min ye kasoladen ninnu ye u y'u ka bɛnbɛnbɛnw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan tuma min ko alarme dɔ sonnina ninnu ŋununa maa si ma se ka bɔ
jamana ɲɛmaw u ko ko nin kasoladen ninnu ka nin waleya in k'a bɛna ɲɛɲini sabula maa caman bɛ yen bi olu minɛna ka taa kaso la kura-kuraninw don olu ye maaw ye maadenninw tɛ k'olu tɛna se k'u sigi ten ko fo kasobonko a ka jateminɛ kongokaw olu fɛ yen Kenya sariya maaw olu ye a yira sa k'a fɔ ko kabalen dɔ bɛ yen n'o ye Kevin Gates ye Kevin Gates ko ale kɔni sɔmin kɛra a la k'a yira k'a fɔ a mɛnna min ye a ɲamamuso ye ko ale y'o fa k'i senfa biribiri ka boli ka na Kenya kɔnɔna na Kenyakaw u y'a minɛ k'a di Amerikaw ma dɛ sabula waleya in k'a kɛra olu fɛ yen u ka kiiri tigilamaw k'u ko ka taa n'a ye États-Unis a ka kiiri ka taa kɛ mandat u y'o d'a kan Afrique du Sud kaw fɛ yen kibaruya min bɛ yen n'o kun kɛlen don ka bɛɛ lajɛlen maaw ta kɛnɛyako ta fanfɛla la o ye k'a fɔ nin waati laban in na min ye Afrique du Sud ye ale kɔni ye wane ye sidabana kɛlɛli la nka u bɛ ka mun lakɔlɔsi bana min n'o bɛ sɔrɔ den ani ba fɛ ko furaw bɛ u bolo sida ko ta na sira fɛ ko nka ko a bana ta den minnu bɛ ka wolo bi Afrique du Sud ko ni sida bana bɛ ka wolo dɛ ɲininkali min b'u fɛ sa o tuma ni maa minnu bɛ ka nin kɛ o olu bɛ ka sida sɔrɔ cogo di sisan sa bana dun fura min b'u fɛ fu don nka o bɛɛ la ni muso minnu bɛ ka jigin den minnu bɛ ka wolo saw fɛ yen a bɛɛ ni sida bɛ ka wolo fura tɛ ka baara kɛ a mɛnna karitɔn kɔnɔ u kɔrɔ la a y'u fili a ka dɔwɛrɛ dilan Brésil Cour suprême ale y'a yira k'a fɔ sa ko min ye X ye réseaux sociaux X n'a b'a wele ko Twitter kɔrɔ ale ɲɛmaaba n'o ye Amerikika ye Elon Musk ko a ka Twitter kɔni n'o ye X ye k'olu y'a dulon a tɛ kɛ ka baara kɛ olu fɛ yen kabini sibiri tɛmɛnen ko o daminɛna maa minnu bɛ yen sa n'o olu kɔni bɛ Twitter de kan sa k'i b'a bugubuguma Brésil a tɛ taa kɔ a tɛ taa ɲɛ juge Alexandre Moraes ale de kɔni ye o waleya in kɛ ka kɛ n'u ka jamana ka laɲini ye min ye X in ye n'o ye Twitter ye k'a tiɲɛni nɔ ka bon kosɛbɛ min ye Brésilikaw ye k'u ka kibaruya ni fɛn caman bɛ di wa a dɔw la a bɛ jamanadenw hakili wuli o la min ye jamana caman ye bi k'u y'a ɲini Twitter ɲɛmaa fɛ komi k'a yɛrɛ bɛ k'a kɛ musaka bɔ ye sisan Twitter dɔw bɛ yen i tɛ t'o la fiyewu ko n'i tɛ musaka bɔ ko ɲuman ye min ye a ka na a n'u ka sigi u ka kuma n'u ma kuma a tɛ se ka na ten ka to ten ka kɛ ten ka taa ten a tɛ se k'o kɛ Venezuelakaw fɛ yen Venezuela jamanakuntigi n'o ye Nicolas Maduro ye ale ka pankuru o kun taalen don République dominicaine na ntɛnɛn tɛmɛnen kununko u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye lamɛrikɛnw ye u ye pankuru in to sanfɛ kɛba k'a minɛ ka jigin n'a ye ka taa n'a ye Floride ko sabula ko a donna olu ka dugukolo kan k'a sɔrɔ a ma yamaruya min ye Nicolas Maduro ye i b'a dɔn k'a fɔ kɛ b'ale kɔ sabula kalata kɛlen don Venezuela jaabi dɛsɛlen don ka bɔ a n'a ka fanga sinamatɔ min ɲɔgɔn na nka k'a yɛrɛ kun tɛ avion in kɔnɔ dɛ a kunnaja yɔrɔ kɛra o ye n da ninnu y'a ka ko bannen o tun bɛ maa wɛrɛ sigi a nɔ na Amerikikaw fɛ yen min ye maa 4 ye k'olu fatura muguci dɔ senfɛ muguci min kɛra Force Park min ye Chicago ale masuruna na u ka kunnafoni gafe min bɛ n'u b'a fɔ ma sa ko New Chicago o de kɔni ye kibaruya in di waleya in nana cogo di maa minnu y'a kɛ u ma se ka ɲɛdɔn fɔlɔ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na maa 4 kɔni ko mugu de kɔni ciru États-Unis ko mu marifa yamaruyalen tɛ de n'a ye marifa yamaruya a ka jamana na kɔni ni maa ye mugu ci maa la ɲɛɲinini t'o la o kɛlɛ de bɛ ɲɛɲini sa kɛ farikolo ɲɛnajɛ kibaruya la Aigle ka dege karamɔgɔ n'o ye Tom Sanfiti ye kɛba a sera Bamako han a ma da Bamako yɛrɛ ma a taara Kabalakaw fɛ yen nka ko balontan min kan ka kɛ jumadon k'a ti ye banni tusi kan dɛ a kɔni taara Kabala ani joueur bɛ ka ɲɔgɔn ye joueur yɛrɛ bɛ ka na nka an ka joueur caman ma na dɛ Amari Traoré k'o man kɛnɛ Yves Bissouma k'o man kɛnɛ Amadou Aïdara Doudou ko o banana Kamori o ma wele joueur wɛrɛ bɛ yen n t'a dɔn ko Maliki Yaluku ye wa mun de o fana ma sɔn ka na a ni bɛ ka caya sa dɛ est-ce que u ma liste kura bɔ sini an tɛn'o ɲini n'o tɛ anw kun bolo Mozambique ninnu olu dɔw man ka an tɛ se k'olu minɛ
kiba kana nja to tika ko e ma ne tika fenvo mama sanu fa nga ganye oh na be nyore kada onyo onti amangana ma ni egli gane sa ko chawa ne be no ya kiba e to donc ko matchi 19h do avec 26 mars ita bo ama nyinu fe tereme kai abane no bolonda msaka ka kono tereme mobti abane no tereme sigaso abane no ukatuka ta egle ka match do time ya sa olu fana ka eglu ye abega na ke bama ko ya ntukuni tereme nu njo kunyo ode ufana ka siga ta laje uka fe on laje ka fiere ko kaba ko bolonda msaka ku kono bolonda be msaka ku kono kaba do ukatoka tu time akaseka ye fana mogo fana ka seka eglu ye on ni eswani bolonda na bad memo la ko baba ko ka fe ko luye na taro ta moti we na tara ta siga so angora ya erna na betna na nga falwotro nun takatawa we na tara ta kai ibaro ko Coupe d'Afrique 2002 la Mali na Afrique du Sud quart de finale tana kai do mais ado sel fana soro placité kai terrain wallahi en Afrique du Sud ti kata demi finale la kana nyere di njefi ma ke njefi Cameroun wana na yere di jefi de ba ana na yere di jefi ma o ko fa ndara Nigeria fana ndara ka di min karana nan njoro no fana sabana njoro fana no fe mi équipe nationale entraîneur anya fo ka bale ko nana ayre ko kana baraw dam na mi dugo ka sala ka ko bela jele nya ka dama sonde amari ale be Real Sociedad da letna na saga super coupe asimi jabi munu soro la sa sigaso ale flani kulukore flani fuka ale la sente ale se soro gawo ka fu kele ani fu moti ale ni presidency o kotora presidency tara saba ani fla kayni kidal fla ani fla mi ye Tombouctou ale no gouvernement Tombouctou se soro gouvernement kan kele ani fu Bamako ni segu o kotora Bamako tala fla ani fu nala sonama sinisa balontaw olu ko medam kabini lanzara wati sukata se samedi doma ulada na kiwari munu ansara ko soro olu de ni ame bela jele fo ka bela jele wala mano aka ambe sini nege kan tan ani segi ni ala na kira sonama